Ambalmao Anoula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Amérique faba kɔnɔ yan nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ VOA soba kɔnɔ an ka bi jɛmukan o kumaba bɛna tali kɛ nin kan an bɛ taa Mali la kɛrɛnkɛrɛnna kɔrɔn fɛ Mɛnaka n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko basigibaliya o kɔni o bɛ sen na yɔrɔ la ye politiki tɔn o kamalenninw olu ka kalata taabolo ɲɔgɔn la Niger kunnafoni laban an bɛna kumaw kan ani ayiwa tɔmɔli ni sɛgɛsɛgɛli ye fana Niger jamana kan halisa jamanatigi kɔrɔ o ka jalaki boli min kɛra kunun ya Washington DC an bɛna kuma fana muso kɛnɛw kan muso ŋana dɔ kan n'o ye Kani Jum ye Kayatu Traoré bolo ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. Kunnafoni la Mali la sɔrɔdasi caman fagara bingani dɔ senfɛ Mali finitabagaw y'a jira jumadon jihadi kɛlɛcɛdenw bolo Mɛnaka mara la jamana kɔgɔdugu na kɔrɔnfɛla la ka kɛɲɛ ni AFP ka lakalita ye. VOA Bambara la fasiribaga Modibo Dambele ale b'a kunnafoni walawala an k'a lamɛn. Kunnafoni di sɛbɛn AFP ale ka kuma la jate fɔlɔ b'a yira k'a fɔ ko an ka sardasu mɔgɔ 6 olu sara ni laseli kɛra sardasu ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ a y'a fara kan tuguni k'a fɔ ko an ka cɛdenw u bɛ k'a lajɛ hali bi ni mɔgɔ minnu kisira nin ko in na jatigɛwale mɔgɔw olu ka dɔgɔyalenba mɔgɔ 15 de sara olu la a y'o fara kuma kan nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu jogira ani mɔgɔ minnu tununa ko a bɛ taa mɔgɔ 20 hakɛ la dankarili min kɛra alamisadon ni sardasulakaw ka kulu dɔ na jan kɔnɔ wagati min na o tun bɛ kan ka camion dɔ dɛndɛn minnu tun bɛ kan taa Niger ni fanga dafiri kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen sardasu ɲɛmɔgɔ dɔ ani nagakɔrɔ fanga dɔ minnu ma sɔn u bugunatigɛ ka fɔ ye ni kunnafoni sɛbɛntiya ani a y'a sɔrɔ Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ u kɔni ma laseli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ nin koɲa in kan fɔlɔ ni nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔ in ye a fara kan ko Mali finitigilakaw ani Rusi jamana ka Wagner kɛlɛkɛdenw bilalen do nin yɔrɔ in na Mɛnaka ni ale bɛ jamana kɛɲɛka ani kɔrɔn fana a bɛ kalo caman bɔ nin wagati na État islamique mun bɛ Grand Sahara kɔnɔ n'u ko EIGS ale bɛ kan ka essayer k'a b'a sɔnni sigi nin yɔrɔ in kan ni jatigɛwale jihadi kulu mɔgɔw u ye mɔgɔ caman de bɔnɛ u ni na sɛbɛnfura mun bɔra u ka baɲumankɛtɔn Human Rights Watch fɛ mun ye mɔgɔ caman jagoya k'u sigiyɔrɔ bila san daminɛ na k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye. Ayiwa sisan an bɛ taa Bamako n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko politiki tɔn caman olu ka kamalenninw ye ɲɔgɔn ye boloda walasa ka kuma bɛnkan minnu bɛ sen na ani fana kalanta nataw o taabolo kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mohamed Daɲogo ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Mali sariya sunba kura o talen kɔfɛ mun kɔni ye kalafiliw ye olu de dɔgɔdalen do fo ka taa se kalafili taba ma n'o bɛ kɛ février kalo san 2024 yanni o cɛ sifinakaw minnu bɛ parti politikiw la olu kɔni u bɛ kulu min kɔnɔ u ye lajɛrɛ sigi sen kan kun jumɛnna lajɛrɛ in kɔni a sigira sen kan Mamadu Sansinba n'ale ni sifinaka ninnu ka nin tɔn o ɲamaba ye an ka a lamɛn o kan. Bakuruba la n bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna kɛnɛ in kan o de ye ni lajɛrɛ in ye lajɛrɛ ye mun bɛ ka organiser ani ministère délégué auprès du premier ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles ka se ka musala ka se ka babu kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya fɛn caman na parce que salon uti kalo la an ye réflexion kɛnɛ sigi réflexion kɛnɛ min kɛra tile 2 réflexion ye o réflexion kɛra sur la charte des partis politiques gafe min bɛ yen n'o bɛ parti politiques kun kan donc o réflexion kɔnɔna la o nana ni fɛn ye sifinnakaw ni musow ye recommandation n'a bɛ fɔ o ma ko u ye laɲini dɔw kɛ ko o lataga an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma donc o laɲini ninnu o kɛlen an y'a ye ministère yɛrɛ y'a fɔ sisan nɔ avec la constitution qui a été promulguée constitution kura min bɛ yen n'o adoptera an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ donc o bɛna na ni sababu ye mun b'a to réforme caman bɛ enclenché. U ka nin lajɛrɛ senfɛ mun ye sifinnakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a musolakaw olu bɛ se ka don ba la cogo min na Mali politikikow la u da sera o ma wa u ka laɲini dɔ don ka ɲɛsin
cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ma Mamadou Sansenba. Réforme na an y'a ɲini ka se ka an ka laɲini k'o di ministère mɔgɔw ma walasa u ka se k'a ta ba la mais aussi ka se k'a kɛ de telle sorte que ni ministère bɛ fɛn o fɛn kɛ mun bɛ réforme kungo kan ka se ka sifinnakaw ni musow k'an associer a la ka taga fɛ walasa an ka se ka hakilinataw n'an fɛla fɔ pour que an bɛ se ka ta ba la cogo min na. U ka lajɛrɛ senfɛ u y'a yira k'a fɔ n'u kɔni ka laɲini don Mali sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw u ka don bala politiki ko la u y'a ɲini musolakaw fana fɛ mun ye politiki ye halisa u k'u sen don a la sabula u jɔyɔrɔ ka bon politiki ko la kosɛbɛ. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛ taa Niger Ɲamɛ n'o y'a faba ye a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya o ni jɔrɔnako o kɔni o ma dɔgɔya hali bi kunu CEDEAO ka ciden jɛkulu min ye cira walasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni fanga ye ka bɔ gɛlɛya nin na cogo ɲuman na o ma se ka CNTP n'o ye jɛkulu min ye fanga dafiri o ɲɛmɔgɔ b'a kunbɛn n'o ye Général Abdraman Tiani ye ale fana ye ayiwa laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko jalaki lafasali ani lakana bɛnkanw kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ɲamɛ Mahmoud Kaba Jakite ale b'a ɲɛfɔ an an k'a lamɛn. CEDEAO ka cidenw ma tɛmɛ Ɲamɛ pankuru jigisoba kan kunu Nigeria jamana ɲamakɔrɔ Abdul Salami Abubakar ni Sokoto Sultan Mohamed Sad Abubakar III n'u ka jama minnu cira CEDEAO fɛ ni Général Abdurrahman Tiani ma ɲɔgɔn ye kuma tɛ Mohamed Bazoum ma maa ninnu tun kan ka si Ɲamɛ walasa ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ nka o ma bɔ bilen a bɛ n'a fɔ sɔrdasiw ma sira d'u ma u ka don dugu kɔnɔ CNSP ma dan o ma a ye laseli kura kɛ kunu sufɛ ko Faransi ni Niger ka lakanako bɛnkan sɛbɛw 5 k'u ye o bɛɛ kɔn wa ko wulikajɔw bɛna boloda walasa ka yɛlɛma don olu la. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie y'a latigɛ ko a ma sɔn bɛnkanw kan lakana kɔnɔna la ani yɛrɛtanga minnu tara ni Faransi ye. Sɛbɛn na ci Faransi ma min kɔnɔ an na perepere latigɛ an ma sɔn minnu ma. Une correspondance diplomatique sera adressée à cet effet. Kibaruyaw lasɔrɔ ko Faransi ko a ye CNSP ka kuma mɛn nka k'a ma sɔn kamasɔrɔ ko nin bɛnkan ninnu tara ni fangaw ye minnu tun bɛ sariya kɔnɔ k'a sɔrɔ ko CNSP ye fanga dafiri sariya de ye. Kunu fana Faransi ka kunnafoni di jabaranin so France 24 ani a ka radio so RFI fana tigɛra sɔrdasiw fɛ. A bɛ n'a fɔ CNSP kɛlen bɛ k'i labɛn CEDEAO sɔrdasiw ka nali kama wa kuma ɲɔgɔnya ɲɛ tɛ u kun. Jagoya sokɔnɔsigi min tun sigira sen kan n'a bɛ fɔ couvre-feu fanga dafiri wagati u y'o wuli ka bɔ yen bi jumadon sɔgɔma. La CEDEAO étant impersonnelle, toute agression. An bɛ CEDEAO ladɔnniya sabula jamajɛ jɛkulu don ko ni a ye binkani wale fɛn o fɛn ta ka ɲɛsin Niger ma an ka sɔrdasiw na o jaabi yɔrɔnin kelen k'a sɔrɔ an ma fɛn fɔ maa si ye wa an na o ta ka ɲɛsin u ka jamanaw bɛɛ ma fo ka bɔ jamanaw la minnu ɲanginen don nin wagati in na. An b'an ka jamanadenw wele nin wagati in na u k'u janto u yɛrɛ la ni u sɔmina kɔkan jamana fɛn o fɛn na Niger fan o fan u ka sɔrdasiw ladɔnniya o yɔrɔnin bɛɛ. Entrée ou au mouvement d'individus suspects. Fɛɛrɛ kuraw bi sen na kabini kunu sufɛ sifinw ye labɛnw daminɛ sirakunw na u bi bɔ ka gɛrɛnw sigi siradaw bɛɛ la ko ni CEDEAO sɔrdasiw kɛra donfɛn ye k'u na sira da u ye. O wagati kelen na kurantigɛ tɛ ka kɔtigɛ Ɲamɛ ni a dugubaw la n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛsira la Nigeria de bɛ 70 ɲɔgɔn kuran feere Niger ma nka kabini CEDEAO ye a ka fɛɛrɛw ta Niger fankelen bɛɛ bi dibi la seere dɔw ka fɔ la ko kurantigɛba in bi ka dɔgɔtɔrɔsow gurupuw tiɲɛ wa ko ye degunba ye k'a lase banabaatɔw ma. Sɔgɔmada in na Amerikikaw ka kunnafoniso Washington Post ye sɛbɛn cari min kɔnɔ kuma fɔra Mohamed Bazoum yɛrɛ fɛ a ye wele bila kɔkan jamanaw bɛɛ ma ani Ameriki yɛrɛ k'u ka Niger dɛmɛ ka CNSP sɔrdasiw gɛn n'o tɛ ko maa ninnu na Niger ka ɲɛtabaarakɛlenw bɛɛ lasegi kɔ sinikɛnɛ kari o na bɛn CEDEAO ka dɔgɔkun kelen dilen ma CNSP ma k'u ka bɔ fanga la yala mun na kɛ o kɔfɛ Nigerkaw kɔnɔna gannen bɛ k'u sigi k'o makɔnɔ yanni o cɛ hali bi wulikajɔw bi senna jɛkuluw fɛ ka sɔrdasiw jukɔrɔmadon. Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Ɲamɛ Niger. Ayiwa Niger jamana lasigiden min bɛ Faransi ale y'a fɔ AFP ma jumadon k'ale fɛ hali bi ale ye Niger jamana tigi lahalalen Bazoum ka lasigiden ye Faransi ko ale tɛ fanga dafiribagaw ka latigɛ ni a tɛ o jati minɛ k'a jira k'a fɔ ko olu b'a sigiyɔrɔ ban n'o ye lasigidenya ye Faransi ye. VOA Bambara kunnafoni lasela Modibo Dambele ale b'a kunnafoni
wala wala. laseli dɔrɔn mun kɛra AFP ma Aïssatou Boulama Kane ko ale de ye Niger ka jamana ka lasigiden ali bi Faransi mun sigira jamana ɲɛmɔgɔ Mohamed Bazoum fɛ ko wa ale b'a yɛrɛ ye o yɔrɔ la ali bi nin kɛra Sardasou kɛlen ka fanga dafiri u y'a fɔ a ɲɛna ko dan sigira a ka lasigidenya la a ko Sardasou ka ladɔnniya ni k'u bɛ dan sigi ale ka lasigidenya la ko wa o kumakan in ka ale to jate ko ka da kan a tara ni fanga ye fanga min lakodɔnlen tɛ ko ale de ye Niger ka lasigiden ali bi Faransi a ye nin fɔ ni a bɛ Faransi kabi juillet san 2022 alamisadon wulafɛla fɛ Sardasou minnu ye dan sigi Niger fanga la ko u ye dan sigi u ka lasigiden minnu bɛ Niger, Faransi, États-Unis, Nigeria ani Togo kumakan na mun kalanna jamana ka jabarani na wagatini min na ni tintili fanga bɛ kan ka bonya u kan ko fo segi ka kɛ sariya ma Niger jamana kɔnɔna la Aïssatou Boulama Kane y'a yira k'a fɔ ko nin kumakan in ni a cira ale ma lettre la mun kɔnɔna la Sardasou ko u bɛ ciden dɔ bila ale nɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la a ka ladilikɛla fɔlɔ Niger jamana ka lasigidenso la Faransi ko ale y'a fɔ premier conseiller ko a ma sɔn nin kumakan in ma a yɛrɛ ka kuma la jaabili la ka ɲɛsin dansigili Faransi ani Niger jamana ka baarakɛɲɔgɔnya la Faransi a y'a ko sumaya dɔɔni kumakan talen kɔfɛ ni o ye ko ka dan sigi jamana fila ka Sardasou baarakɛɲɔgɔnya la mun kumakan tara Niger Sardasou minnu ye fanga dafiri Faransi ko Niger jamana ɲɛmɔgɔw minnu sugandilen don jamanadenw fɛ ko olu de bɛ se ka dan sigi nin waleya in na ko o kosɔn ko olu ye fangaw ye minnu ni jamanadenw ye mun sugandi ani duniya jamanaw ko olu b'o dɔrɔn de lakodɔn ko nka ko u ye nin kumakan in k'u y'a mɛn Faransi kɔfɛ ani Allemagne Pays-Bas olu fɛnɛ k'u bɛna dan sigi jumadon u ka dɛmɛ na ka ni baarakɛɲɔgɔnya la ka ɲɛsin Niger jamana ma fanga dafirilen ni a ye dan sigi Mohamed Bazoum ale ka fanga la halisa Niger lahalaya kan Amadou Alpha Sissoko n'ale sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka bɔ Bamako ale ye tɔgɔni kɛ Modibo Danbele fɛ n'o ye VOA Banbara faseribaga ye a ka kuma galama kan an ka jɛ k'u lamɛn CEDEAO mo jamana kuntigiw ka lajɛ laban kɛra Abuja a tacogo man ɲɛ CEDEAO ka fɛn fɔlɔ kun ye ka jamakulu wuli ka taa Niger Bamanti fanga kura sigilen ka taa olu ɲɛmɔgɔ ninnu kuma ɲɔgɔnya bon o ma kɛ u labanna k'o kɛ da fila in de la mais o kɛra u ka réunion kɔfɛ yanni réunion yɛrɛ de kun ka kɛ u kun kan ka mɔgɔ wuli ka taa Niamey Russie ni Algérie ni Mauritanie si ma fanga dafiri tɛgɛrɛ fɔ a la ninnu bɛɛ ko min do bɛn ta tɛ mais u bɛɛ ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ani kuma ɲɔgɔnya la a bɛ fɔ min ma ko dialogue ne hakili la o de tun y'a taasira ɲuman ye an kɔni b'a dɔn k'a fɔ kangarida gɛlɛn kɔni kɛra u ye ni CEDEAO kan ni wulikajɔ min bɛ yen k'u bɛna kɛ e yɛrɛ bolo ko ɲuman don wa ou bien ko ɲuman tɛ de e ka hakili la ko jugu si tɛ dugukolo kɔ ka tɛmɛ a kan n'u y'a kɛ u ɲɛ bɛ gɛlɛya min na k'u bɛ t'u furakɛ a bɛ wolo gɛlɛya la min ka bon ni o gɛlɛya ye siɲɛ ba yiri kan parce que an bɛɛ b'a dɔn ka wuli ka na sɔrɔdasi fanga kɛ k'i bɛ jamana fanga ɲaraki kɔlɔlɔ min b'a la an filɛ Libi t'a la o u ka ca san 10 ye bi a fɔra k'u bɛ taa de ko dictature bɛ yen nɔ ko Bamanti fanga de bɛ yen ko bɛɛ fanga tɛ yen ko parti tɛ yen nin tɛ yen nin tɛ yen mais a wolola min na bi Libi kaw kan ani Libi kɛrɛfɛ jamanaw la o ma fɔ mɔgɔ si kɔ donc a solution tɛ solution ye a tiɲɛni de ka bon a nafa ka dɔgɔ n'a kɛra an bɛ san 20 kɛ Afrique de l'Ouest an tɛ basigi sɔrɔ tuguni Niger yɛrɛ dama tɛ dɛ a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ ni sigi kɛra k'a lajɛ ten nin cogoya la est-ce que o fɛnɛ tɛna dusu don fanga d'Afrique ka to sen na kuma bɛɛ ayi a ma fɔ ko ka sigi k'a lajɛ ten tɔ o ma fɔ o a fɔra de fɛn dama dɔ fɛn fɔlɔ mun yɛrɛ nana ni coup d'état nin pratiquement san 10 o san 10 coup d'état bɛ kɛ yen nɔ maintenant fo ka sigi k'o lajɛ mun de b'o kɛ o ye kelen fɛn filanan fanga kɔrɔ min tun bɛ yen nɔ a ye Faransi ta k'a cogo Faransi ka armée ta k'a cogo Niger est-ce que a ni jamanadenw tun bɛnnen don a la a ye baara kɛ
ka géographie bila kɛrɛfɛ ka géopolitique ta ka géographie ignorer. Wa u kan ka mun de kɛ? U kan ka sigi ka kuma de kɛ et puis kɔkan jamanaba ninnu k'olu ka influence bɔ a la u yɛrɛ ka sigi ka u bolo da tiɲɛ kan u ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ yira ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka baara kɛ n'u sira n'o kɛra dɔrɔn hali jamanaden ninnu parce que CEDEAO kɛlen n'o min ye a kɛlen n'o ɲɛmɔgɔw ka décision ye jamana CEDEAO jamana 15 denw t'u yɛrɛ ye décision kɔnɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa malikura kɔni bɛ senna halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako an'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tominia radio parisien fɛ fiɲɛturukala 98.8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ fiɲɛsira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Ayiwa an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ yan an bɛna an ka dunan dɔ bisimila Amérique jamana na kunu Amérique jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump min jalakilen don ko a ye laɲini dɔ labɛn walasa ka san 2020 o kalata jaabi wuli o y'a yɛrɛ jira foroba kiiritigɛso la kunu Washington DC yan White House sigibaga kɔrɔ nin y'a jira ko a ma jalaki o jalaki ninnu na an balimakɛ Amidou Traoré n'ale ye politiki sɛgɛsɛgɛla ye ka bɔ Philadelphie, Pennsylvania marala américain ale b'a bolo Amidou Inoula. Chekinola. Touré de Mohamed. Oh Mohamed, comment ça va? Ka kɛnɛ sɔngɔ bɛ di? Tɔɔrɔ sana. Ayiwa kunu jamanatigi kɔrɔ a jira ko a ma jalaki. Ayiwa jalaki minnu ɲɛsilen ma o kɔrɔ ye mun de ni Oh, i ka ɲininkali in diyara n ye. Trump kunu a taara juge ɲɛma a y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko ale jalakilen tɛ. Ale ye baara mun kɛ a ka kan n'i ye président ye ka se ka nin baara ninnu kɛ n'i ka parti kɔnɔ mɔgɔw ye. N'i y'a ye ka yira a ma mɔgɔ wɛrɛ wele a yɛrɛ ka parti mɔgɔ de wele a n'o ka se ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ kalafili in ko la. A y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye nin bɛɛ labɛnnen don k'a ɲɛsin ale ma parce que ale y'i présenté i kan bɔ fanga nɔfɛ tuguni o fanga kura min bɛna o élection kura o kalafili kura minnu bɛna kɛ ale yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko jama caman b'ale nɔfɛ ka tɛmɛ u ka dugutigi sigilen kan président b'u fɛ yan n'o ye Joe Biden ye donc a bɛ k'a yira k'a fɔ ko politiki sira la fana u bɛ fɛ k'ale ɲangi ka bɔ yen ko o man kan an bɛ dugu belebele min na n'o ye Amérique ye a ye o kunnafoni ninnu di an bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ale jalakilen tɛ ale ma fɛn kɛ ne fɛn mun bɛ an ka dugu ka yiriwa la. Ayiwa a ka ni jalaki ninnu ni kiiritigɛ ninnu min y'a sabanan ɲɔgɔn na ka ɲɛsin ma o kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ mun de ye a ka yɛrɛfɔ ko la ka ɲɛsin san wɛrɛ jamanatigi si kalataw ɲɛ. A ɲɛ ka bon a ɲɛ ka ca komi a n'a ka avocat don a ye weleli fɛn fɛn kɛra fanga ɲɛma a bɛ k'a fɔ ko ale jalakilen tɛ a si la. A n'a ka avocat bɛ kɛlɛ wulikajɔ la diɲɛ don o don ka a yira fanga tigilamɔgɔw la k'a fɔ ko ale ye min kɛ jalaki t'ale fan fɛ ale jo b'a ka ko kelen na
n'i y'a ye nin bɛɛ wulila sisan n'i y'a ye sinɔgɔ ko in tɛmɛna nin y'a san joli ye a ma wuli fo sisan élection sɔrɔyalen donc ale bolo nin bɛɛ ye pour que k'ale sen bɔ élection in ko de la n'i y'a jateminɛ élection in a tɔ man ca bilen u bɛ labɛnna a fana ka candidat wulilen don k'u cɛsiri dugu yɛrɛ fana bɛ lahala mun na gɛlɛya dɔw bɛ yen baarako taw fan fɛ ni wariko taw fan fɛ donc a nana n'olu bɛɛ kumaw ye k'a fɔ ko nin si tɛ fɛn wɛrɛ ye ni wulikajɔ ninnu bɛɛ bɛnbɛnnen don k'ale bɔ élection in de la nka n'i y'a lajɛ san 4 kɔfɛ hali bi a ma sɔn ko ale ka kalata na ayiwa a ma se ka sebaya sɔrɔ ko nkalon don a namara la nka e yɛrɛ bolo a politiki tɔn fila républicains ni démocrates olu ka fɛla ye jumɛn nin kiiritigɛw ni jalakiko ni hukumu kɔnɔna na i comme États-Unis a sariya bon ka ca a sariya bon sigilen don ka kiiri tigɛ ne élection kɛra ka élection kiiri tigɛ olu fana olu ye wulikajɔ kɛ ka segin yɔrɔ dɔw kalafili kɔnteli kan u y'u ka temps ta yani u bɛ kalafili résultat final di n'i yɛrɛ y'a jateminɛ kalafili banna u ye tile damadɔnin kɛ yani u bɛ résultat final di k'a fɔ ko Joe Biden kɛra président ye donc o tile filali mun kɛra olu ka kɔnteli bolo o de bɛɛ bɛ k'a yira Donald Trump n'a ka cɛdenw n'a ka baarakɛɲɔgɔnw na k'a fɔ ko duti siga bɛ ko in na siga donnen don ko in na n'i y'a ye o mɛnna kɔnteli la c'est que ɲagami sɔrɔ olu fan fɛ républicains b'u ta fɔ démocrates b'u ta fɔ républicains fana olu tilara fila ye dɔw farala démocrates kan k'a fɔ ko démocrates aw gagné élection na an sɔnna président ma mais républicain parti dɔw fana bɛ yen olu ko an bɛ Trump ko hali bi an ma sɔn an namarala élection in na donc o kuma in fo ka kiiri kura tigɛ n'a ye ayiwa n balimakɛ i ni cɛw la nin tun y'an balimakɛ Amidou Traoré ka bɔ Philadelphie an ka foli b'a ye an ka bi muso ŋana kɛnɛ kan VOA Banbara kunnafonidila Kaya Traoré ale ni madame Kani Jum olu a y'o bisimila u baro la an ka jɛ k'u lamɛn an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye an ka bi malikura musow ka kɛnɛ kan ye Kani Jum ye ale ye musokun ye a sigilen bɛ yan nɔ a bɛ bɔ Lagine a bɛ sigilen Maryland Amérique yan ka na sigi Amérique yan ka kow kɛ u bolo ye kow sɔrɔ yan nɔ ka kɛ musokun ye awa Kani i bisimila malikura musow ka kɛnɛ kan e nana Amérique yan i bɔra aw ka jamana la Lagine ka na awa i nana yan wagati jumɛn i san joli de bɛ yan n nana Amérique yan n na fɔlɔ Amérique kɛra 2003 n nara n kɔrɔkɛ bara yan dɔ a tɔgɔ ye ko Amadou Jum donc n na fɔlɔ kɛra o le ye n nara n ka karan dɔ kɛ pour que n ye se ka n na duɲarɔtɛ la taama ɲaamin ka Amérique yan dɔ ka n occuper ka mɔlu ma dɛmɛ n na baara ye wuli di yan n'o tɛ baara gbɛrɛ fana ye n bolo n'a ye julaya di n ye fɛn ma yira la n ye fani ma yira la n ye tulu do fana ma yira la se tulu fana n y'o fana ma yira la tulu do n y'a labɛn n na so a tɔ ko ice cream o fana fadi tulu le n ye o baara la o la kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa bisimila awa ko kunya dɔ b'i bolo n'o ye i b'a fɔ komi chef d'entreprise awɔ i bɛ baara kɛ i ka fɛn dilanniw kan i b'a feere mɔgɔw ma i bɛ wari ɲini ani fana i bɛ mɔgɔ ladon fana kɛ awa an ye kɔlɔsili dɔ kɛ i ka ko la i ka ko kɔnɔna na a fɔra k'a fɔ k'i ye dengera musow olu ka kuluba min bɛ tunga fɛ yan nɔ yan Washington DC ni Maryland area la k'i b'o o musokuntigiya o mariyaniya b'i bolo awa o kulu kɔnɔ aw bɛ mun de kɛ aw musokuluw faralen ɲɔgɔn kan aw ka baara ye mun ye an ye miskina le ma dɛmɛ na an na jamana kɔnɔ an di wari la dɛ an di fɛn san an di fanu san ka damuni san ka waa di an na so la n'a ye dingira ye di an da la tala fantan burte an na baara ye wuli di musoya i bɛ se k'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔ
musow kan ka kɛ cogo di surtout farafina musow tɔw talen bɛ ka an to dɔɔni musow ka développement an'u ka bolo ka se ka kotigiya ni kokunya sɔrɔ ko a ka kɛ jago sira ye a ka kɛ komi i bɛ fɛn min kɛ sa baara min kɛ n'o ye baɲumankɛ baaraw ye olu siraw ye a ka kɛ sira wɛrɛw ye musow kɔni u bɛ fɛn na retard la dɔɔni hakilina jumɛn bɛ i la o kan hakilina mɛn na ka bɛn o ma musow ka kan ka cɛsiri ka baara cɛ de se ka foyi kɛ muso de se k'a kɛ muso ma kan k'i si so kɔnɔ k'a fɔ k'i y'a makɔnɔ n'a ye n'a kana d'i ma i ka kan de i yɛrɛ kana ye wuli i y'i la baara ɲɛɲini i y'i la wodi ɲɛɲini i y'i cɛsiri i ye kɛ mɔdi min di ko ɲa i la di kɛ an y'a ye jamanatigi kura min bɛ yen ani musow tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ sabula an y'a ye laban ninnu na musow de bɛ mamaya kɛnɛ sigi ko di a taara o kɛnɛ kan ka kɛnɛba sigi musow bɛɛ bɛ girin mamadi awa i bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan o ko ninnu kan n y'a fɛ ka min fɔ ko o kan n di ala fo ka ala barika la ba mansa ala le mansa ɲanabɔla mɔlu tɛma ala ba mɛn bila i ɲɛlo min na i y'a mina i bolo fili ala parce que ala la gundo tɛlɔn na mamadi dumbuya an sewa n'a ye an ye duwawu kɛla ye ala ma dɛmɛ na ala ma ala kan dan na parce que a ye baara la jamana kɔnɔ a y'a nasila labɛn na a ye hinala fantanu la a ye hinala miskina la donc vraiment an sewa ni mamadi dumbuya ye ka ban ani n de kɔrɔkɛ ani n de makɛ duma n'a ye confiance camarade an di barika bila mamadi dumbuya ye a ye baara min bɛɛ la toujours ala ma dɛmɛ na ala ma ala kan dan na an balimaw ani yantuma CEDEAO ka sɔrɔdasi doni bagabagali kɔfɛ u ka farajɛ tilebiyanfan jɛɲɔgɔnya ka dɛmɛ na Niger kama Burkina Faso o ni Mali fangaw ye cikan dɔ bila k'a lasɔmi ko sɔrɔdasiw ka bolonɔbila fɛn o fɛn bɛ kɛ Niger kama o bɛna jate kɛlɛ laseli ye Burkina Faso ni Mali ma ka sɔrɔ Guineba yɛrɛ bɔ a jɛkulu ka ɲangiliw waleyeli la jamana wɛrɛw i n'a fɔ Algérie Mauritanie ani Rusila olu bɛ ka wele bila cɛ ka sabali u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u kana ko juguya minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiridon utukalo tile 5nan baro la aw y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ ayiwa an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo basketi sanfɛciliw bunagun kan farafina ɲɔgɔndanba min bɛ basketi tana muso kɔrɔbalenw ko fɔ afrobasket senior fille ko don ɲina san 2013 ta bɛ senna Rwanda jamana kan kabini juillet kalo tɛmɛnen tile 18 kunu alamisa uti kalo tile 3 san 2013 Senegal ye se sɔrɔ Mali kan demi-finale la Senegal musow ye kuru 75 sɔrɔ Mali musow kuru 75 ka bin Senegal musow ɲɛkɔrɔ demi-finale la Mali musow ka laɲini tiɲɛna Rwanda kɛnɛ kan barisabu Mali basketitana muso kɔrɔbalenw tun y'a yira ko ta kun ye de ka jɔnjɔn ta ka nana ye Mali la a kɛra farifaga ye basketi senkɔrɔmadodobaw ma Mali la u kɛ ta ye Mali kuru 72 hakilina jiginna degeli karamɔgɔ Umaru Sidiya Mayiga ka mɔgɔw ma se ka ɲɛ fosi sɔrɔ Senegalikaw la demi-finale ɲɔgɔndan in senfɛ kunu n'i ye ɲɔgɔndan in lajɛ jabarani kan i b'a dɔn k'a fɔ faden kelen tun don Mali n'a kɛrɛfɛ jamana Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o la Senegal musow ma sɔn cogoya si la Mali musow ka se sɔrɔ olu kan siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na se sɔrɔ Mali kan o hakilina yera kosɛbɛ ɲɔgɔndan in senfɛ Senegal musow tun nana ka fɔlɔw ye ka ballon ɲini walasa ka se sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ko Senegal musow ma pan fosi kunna walasa ka se sɔrɔ Mali kan Mali basketitana muso kɔrɔbalenw na siɲɛ wɛrɛ ma kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don ayiwa an balimaw ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan o labɛnna balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ Jumbe Hamza fɛ jɛmukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ la